Chambré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Masakɛ ka masakɛ a bangera Noeli dona Haleluya an ka Ala fo ko kisi ba dir'anw ma bɛ kɛ cira la fɛ kana kuma Mariama fɛ i bɛɛ na kɔnɔbara ta ka den bange ni diɲɛ la. Mariama ko na kɛra di ka tuguni ne ma cɛsiri dɔn fɔlɔ Ala ka sebaya na biri kan i na kɔnɔta Ala barika la. Masakɛ ka masakɛ a bangera Noeli dona Haleluya an ka Ala fo ko kisi ba dir'anw ma. Mariyama ko Ala ka tanu bari ɲɛ ye duba sɔrɔ ka bɔ a la a filɛ ni bɔnsɔnw bɛ na fɔ